Foli ni tanni an bɛ segin ko la di Mali actif filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. I n'a fɔ kunun an balimakɛ tun bɛ an bolo Yusuf Ɲanba ni ale ye la coalition des patriotes africains du Burkina Faso n'o bɛ wele ko COPABEF ni ale ye o tɔnden ye. Kunun waati min n'a kun ɲagaminen don an ye wele bila a ma a ka se ka a fɔ an ɲɛna lahala min bɛ Burkina Faso jamana kan ni aw y'a ye k'a fɔ ko daminɛ la jamanakɔnɔdenw wulila k'u ka nisɔngoya jira fo o taara wolo sɔrɔsiw fana wulila mutinerie wulila Kati Burkina kan caman kɔnɔna la dans la capitale et à l'intérieur. Donc o nana laban ka wolo fanga yɛlɛma la ni o kɛra Roch Marc Kabore ni o kɛra ale ka minɛli ye. Donc an seginna bi sɔgɔmada la tuguni an balimakɛ ma Yusuf Ɲanba halisa situation min bɛ Burkina parce que c'est toujours confus an ka se k'a dɔn réellement qu'est-ce qui se passe au Burkina Faso mun de bɛ yen nɔ u yɛrɛ ka attente bɛ se ka kɛ jumɛn ye de sisan fanga yɛlɛma min ni a bɔra ka kɛ u fɛ yen nɔ. Yusuf, bonjour. Bonjour Cham, bonjour à tous les auditeurs de Mali Actu. Oui. Voilà, hier on avait oublié de faire la conversation dans les deux langues, en bambara et en français, pour la compréhension du maximum de gens qui nous suivent sur Mali Actu. Donc je pense qu'on va corriger cette erreur-là aujourd'hui en nous exprimant dans les deux langues. Donc on va faire à Camp Flabella, Bamananga et français là pour que famille puisse la sortir. Voilà, donc il y a une présentation quand nous avons commencé à nager, nous avons un job de masala la biwa. Voilà, Nyaninga Kumata, il faut là, c'est le peuple vaillant et souverain du Mali, il faut la choma, une jeunesse consciente du Mali, mi bekan mi lorno kelen nya fait bibi na malay. Amu foli la choma, ambi Afrique jeunesse consciente befo. Voilà, nga ya fama dare bi la se Malien de Mali kono ani Mali kokam mo bi be kan la même ya fama daro fait parce que kunu tienre anya e commentaire ora be ko anga fo bamanagana bon abu fo bamanagana le wi an yere ka tudun kan amu nyogo fami ora donc bitab ke bamanakana voilà nga ya fama daro sinon ne Issoufou Niamba kabo Burkina Faso ne coalition des patriotes burkinabés patriotes africains du Burkina Faso tonden doy. Aywa Issouf an ɲɛ b'a la k'a fɔ confusion bɛ Burkina ni waati in na depuis sɔrɔ confusion yɛrɛ bɛ yen nɔ parce que a bɛ k'a fɔ ko Kabore minɛra an yɛrɛ bɛ tila ka Kabore ka message dɔ ye k'a fɔ ko couvre-feu décrétera a bɛ ka bonne chance fɛnɛ souhaiter joueurs fɛnɛ ye donc a confusion barika bɔra fo sɔgɔmada in na an y'a ye k'a fɔ ko kunnafoni sɛbɛn caman sira fɛ olu y'a confirmer k'a fɔ ko a minɛlen dans un endroit secret mais dɔw b'a la ko force dɔw kɛlen don ka téléso kɔlɔsi walasa les forces loyalistes k'olu kɛlen ka téléso kɔlɔsi ko jusqu'à présent les militants n'ont pas encore accès à la télévision nationale donc an bɛ don min na ko bi est-ce que situation bɛ cogo di bi Burkina kɔnɔna la. Chami yaro kunu ni akili bara kunu akuma nana ten ko ministre de la défense bora k'a fɔ ko situation est sous contrôle ne y'a f'i ɲɛna ko situation est sous contrôle malo di akili b'o kuma in na donc voilà ka tawra ka taa fo wula fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko a sabatira quoi ko bangera jamanadenw ka laɲini kun ye min ye o bangera an bɛ kuma ta o cogo la c'est-à-dire jamanadenw ka laɲini min ye bibi na Burkina a fanba bɛɛ kɔni parce que ko mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ tɛ se ka bɛn ko kelen kan bon Burkina jamanadenw fanba bɛɛ ani farafindenw yɛrɛ woro yɛrɛ hɔrɔndenw olu fanba bɛɛ kɔni bɛ min fɛ bibi na ni fanga jugu in ka ta ka bɔ an kunna donc a bɛ taa cogo min na a bɛ taa militaires ka fan dɔ fɛ wa ou bien a bɛ taa cogo o cogo a ka ta ka bɔ an kunna donc an bɛ se k'a fɔ ko o sabatira ka taa fan jumɛn fɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bibi na Roch kɔni ka Burkina jamana mara kɔni o kuma banna pewu o kɔni ça c'est un acquis maintenant a yuruku mun bɛ a jukɔrɔ ni boribori mun b'a jukɔrɔ ni o kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi parce que ɲarɔ ne ye min faamuya ko la parce que ni k'i kuma i b'a fɔ fana k'i ka hakilina t'a lo parce que comme internet tigɛ nɔ an fɛ hali bi ni information jɔnjɔn mun bɛ d'a ma n'an fana b'a lajɛ ɲɔgɔn kan le k'an fana ka hakilinata fara kan quoi voilà donc a ko bɛ cogo min na ne kɔni fɛ
min bɛ fɛ ka kɛ sisan o bɛ fɛ ka kɛ ko Mali Goïta n'u kun y'a kɛ cogo min na ye o y'a sɔrɔ ni Europe yɛrɛ ye fɛngɛ sɛbɛ Mali o b'a fɔ cogo min walaga voilà ko ni Europe yɛrɛ ye walaga sɛbɛ ura sisan télévision ko ni fɛn o bɛɛ y'a la nafila le ye quoi ani CEDEAO bɛna na pression mun bɔni o bɛɛ y'a la nafila yarɔ fɔlɔ la n'u kun bɛ jamana yɛlɛma kɛ ten u bɛ girin ka taa dɔrɔn ka taa télévision ta ka kuma bon l'ordre constitutionnel reste yarɔ tɔ yɛrɛ jamana dɔw taara militaire yi fanga ta o sɔgɔla ka bɔsi o la ka di o président kelen in ma tugun mun y'o kɛ parce que o kun bɛ girin k'o kɛ sisan a mana kɛ nin a bɛ banba de sisan président yɛrɛ ka walaga sɛbɛ démocratie la ni président yɛrɛ ye walaga sɛbɛ kuma banna pewu a ye ɲɔgɔn ye jigin o kuma banna donc ne fɛ olu bɛ yen sisan depuis sura o boliboliw olu bɛ yen min y'i télé ta hali ni olu bɛ yɔrɔ kɔ ni yɔrɔ k'i walaga sɛbɛ ka ban kuma ma ban voilà ko b'o cogo de la. mais ni waati la ko sisan est-ce que ambiance bɛ cogo di Burkina kɔnɔna la nɔ yalima mɔgɔw bɛ ka t'u ka ciw fɛ wa ou bien mɔgɔw bɛ kɔlɔsili la halisa k'a lajɛ ko in bɛna taa laban cogo min na. mɔgɔw bɛ ka taa u ci fɛ mɔgɔw bɛ ka taa u ci fɛ o ye si ɲanama ye parce que komi a ko kɛ n'u u damaw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ si tɛ foyi faamuya internet yɛrɛ tigɛni lo kunu couvre-feu dala an kan ka taa 20h fo 5h couvre-feu respectera mɔgɔw donna étalon victoire kɛ mɔgɔw bɔra couvre-feu heure sera mɔgɔw donna bon a ko b'o ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛ kan ka to ci fɛ yarɔ o ye ko ɲuman ye parce que o ye ko ɲuman ye ka taa mun fan fɛ mɔgɔ mun hakili b'a la 2015 la coup d'état dɔ essayera ka kɛ Burkina o y'a sɔrɔ o y'anw yɛrɛ ka fanga ye quoi transition fanga anw yɛrɛ fanga min sigi an ye Blaise Gueye an ye fanga min sigi nin u fanga nin kun bɛ yen u bɛ taa cɛmancɛ fanga ni transition donc jɛnyɛrɛ ninnu wulila k'u b'u minɛ u kuma daminɛna dɔrɔn jama bɔra ka yɔrɔ fa bon nin yɛrɛ a ma kɛ ko mɔgɔw bɛ kan ka siran nin ko ye anw tɛ siran mais n'i y'a ye mɔgɔ tɛ kuma n'a ko la ko yɔrɔ minɛna mɔgɔ ma bɔ o ye si ɲanama ye quoi voilà o fana fɔ ka fara kan ouais. kabiri sɔrɔ an bɛ ka ye k'a fɔ ko tɔgɔ dɔw bɛ ka circuler i n'a fɔ lieutenant colonel Paul Henri Sadaogo k'a yira k'a fɔ ko ale de ye meneur ye bon sɔgɔmada fana an bɛ ka Zida fana tɔgɔ mɛn k'a fɔ ko Zida fana ye meneur ye yalima e yɛrɛ ka kunnafoni na jɔn ni meneur yɛrɛ ka surun waati est-ce que kunnafoni sɔrɔla meneur yɛrɛ kan fɔlɔ wa. Cam mi kuma kelen fɔ Zida ta in an ka mɔgɔw bɔ fili la Zida ta in mɔgɔw de ye Zida ka ancien lɔn Zida insurrection kɛra Burkina 2014 an insurrection mun kɛ Zida nana pouvoir ta insurrection kɛra bon komi force foyi kun tɛ min bɛ se k'a bila ko ɲɛfɛ an y'a to militaires k'a ta olu kun organiser n'o ka ɲɛ donc vidéo min kan ka circuler ni Zida bɛ na don min na fanga na 2014 o vidéo de bɛ kan ka circuler Zida yɛrɛ ti Burkina mara la an bɛ yɔrɔ min na ye ko bi depuis Zida bɛ Canada a miɛnna Zida borira ka taa Canada o miɛnna donc an ko mɔgɔw bɔ fili la ka t'o fan fɛ sisan kelen min kuma bɛ kan ka fɔ nin an bɛ yɔrɔ min na ye ko bi ne kɔni hakilina t'a la ale tɛ fana ne ka hakilina t'a la ale tɛ mais ni bɛɛ bɛ communication kɔnɔ quoi ni bɛɛ bɛ utiliser communication kɔnɔ mais nouvel homme fort mɔgɔ t'u lɔnba et puis malara ni mɔgɔ kelen ko lo ni ko in ti mɔgɔ kelen ko ye u bɛna taa cogo mun na ni ko in ti mɔgɔ kelen ko ye ba mais min kuma bɛ kan ka fɔ n'ale tɛ ne kɔni ka hakilina t'a o ye. mais hali Zunkarana fana min kun nana ka don kaso la est-ce que a bɛ se ka. Caman ne fɛ a ka surun Zunkarana na a ka surun Zunkarana ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan parce que jatiw lo bon kuma dɔw bɛ yen o tɛ se ka fɔ yan yɔrɔ la n'a ma sabati ban kuma dɔw bɛ yen o tɛ se ka fɔ mais n bɛ se ka min fɔ a ka surun Zunkarana na parce que ni fanga ko a bɛ taa mɔgɔ min b'u bila an fɛ jati ko caman jati b'a kɔnɔ quoi a ka passé bɛ jati a yɛrɛ lɔn cogo bɛ jati. Est-ce que a ka di jamanadenw ye a delila ka degun dɔ don jamana kun wa ou bien o bɛɛ bɛ jati tuma dɔw la farafinna siyako bɛɛ b'a la donc bon pour le moment ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn a ka sɔrɔ ale kɔnna ka tɛmɛ tɔw kan tiɲɛ yɛrɛ la. ni fanga yɛlɛma min filɛ nin ka kɛ Burkina yen nɔ sisan aw yɛrɛ ka attente ye jumɛn n'o ye aw ka laɲini ye jumɛn sisan fanga yɛlɛma in kɔfɛ
Burkina aw yɛrɛ bɛ fɛ mun de ka se aw bɛ fɛ ka mun de sɔrɔ sisan fanga yɛlɛma in kɔfɛ n'o bɛ se ka kɛ lafiya ye aw ka jamana ma. Cami i ka ɲininkali diyara ne ye kojugu parce que nin ko nin bɛɛ bɛ kɛ anw yɛrɛ donkun nin bɛɛ ra a bɛ kan ka taa yɔrɔ fan fɛ parce que a mana kɛ cogo o cogo a mana kɛ cogo o cogo a ɲuman kun ye min ye an ka taa démocratiquement ka taa faama sugandi faama min bɛ jɔ anw ɲɛfɛ a bɛ jɔ anw cɛma a bɛ jɔ an kɔfɛ bon anw ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o a mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ k'i ye militaire ye mais n'i nana jamanadenw ko min i bɛ taa o taabolo fɛ jamanadenw ko min an b'a fɔ min ma bonne gouvernance débarrasser de toutes sortes de corruption la gouvernance vertueuse tubabukan na fɔ cogo min na o yi au niveau interne au niveau géopolitique ka taa sécurité fan fɛ anw ko le sisan an ka coopération yara min bɛ se ka an bɔ na k'a fɔ an ka farafin jamana ninnu mɔgɔ min b'a fɔ ko an ka farafin jamana ninnu anw yɛrɛ ka jɔ n'an yɛrɛ ye a kuma ka ca parce qu'il y a aucune armée au monde qui ne soutient pas sa défense même les États-Unis soutiennent leur défense en termes de renseignement donc an mako bi jɛɲɔgɔn na jɛɲɔgɔn min kɔnɔ gɛnni lo bon minnu bɛ yen ni partenaire min bɛ olu bolo ka ɲi ka bɔ a la u miɛnna kan u y'an ka jamana ta ka kɛ lenburuba ye u b'a bisi a ji bɛ kɛ olu yɛrɛ d'a ma donc o k'u ka ban an k'olu bolo bɔ a la a mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i nana ni olu discours moderne fɔ anw bɛ labɛn ka tugu i kɔ dɛ parce que nous on n'est pas dans l'accompagnement systématique on n'est pas dans l'alignement systématique a mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ mais hali n'anw faw n'anw kɔrɔw olu n'u yi fanga ta n'u k'u ti jamanadenw ta kɛ anw de bɛ ban ka lajɛ tugun an bɛ se o an jeunes ye an bɛ tila ka lajɛ donc on cherche un homme comme ça qui met la volonté du peuple au cœur de sa gestion politique. C'est le peuple qui devient le centre de gravité de la gouvernance, peu importe celui qui est là. Ça, c'est notre exigence principale et ça ne peut pas être négocié. Mais au-delà des frontières burkinabé, il y a un peu de élément qui est Mali là, à la Guinée. Et notamment Mali, la est-ce qu'en tant que monnaie créée en RE, voilà, ça me semble que France est-ce qu'il y a un élément qui est Burkina Faso, Guinée, Mali, au BC, qui a une monnaie commune créée parce que pour que l'indépendance soit au moins famille Moussa c'est une bonne résolution et c'est une bonne opportunité anti dans monnaie dromadaire. On est resté à Rome na ala en armée au kekili. A toko wéré toko na troka wéré te mais on sera Rome na bibina anga armée be kekili anga monnaie be kekili. Ça déjà pour commencer. Abe dam no lora et bibina sebe moko chama sebe ka ko farafin de chama ceux qui aiment lire savent que beaucoup ont déjà écrit abe sabati toromna théoriquement c'est déjà fait c'est dans la pratique maintenant on a du mal yaro ni bekera a solution les États-Unis par exemple ils ont commencé par 15 États où il y a d'amener 15 États où on en a qu'il faut 52 États. À là-bas, on est créé là-bas en Afrique unie, une seule monnaie, un seul peuple, une seule armée. Mais en béta, en bas sraka. Aïwa, Youssouf Nyamba, on a beaucoup de à Kuncherola. Comment tu m'as boloka la c'est en flébauma. Kuma mbe kuma kelen dɔrɔn no ne ko le farafindenw mun sigi no jamana kɔ kan o k'a lɔn ko an bɛɛ ka kɛlɛ le ye nin ye a mana daminɛ Burkina a mana daminɛ Guinée a mana daminɛ Mali la an bɛɛ jɛn kɛlɛ le ye nin ye quoi jamana ko tɛ dɛ anw yɛrɛ farafin dignité africaine o combat le daminɛ ni bɛ sisan ten jɔnya juru u ka tigɛ ka taa fan bɛɛ fɛ donc ka t'o sababu la n'a mɛnna ko Burkina ni ko in bɛ yen aw min bɛ jamana kɔ kan connexion b'aw fɛ aw b'aw an ka kuma lase jamana kɔ kan mɔgɔw k'a lɔn min bɛ parce que connexion tigɛ no n y'olu fɔ depuis sisan o kuma kelen no bon hali bi an bɛ yɔrɔ min na an balima dɔw bɛ yen o bɛ kaso la o olu ka ɲi ka libérer o bɔra o ma bɔ yɛrɛ ka ko la o bɔra jamana ko la olu bɛ kaso la an b'u kɛlɛ kɛlɛ mɔgɔ ti kan k'an lamɛn donc olu fana ka libération b'o an b'u kuma fana fɔ donc u k'an ka kumaw lase quoi. Donc, kuma ti dɔgɔrɛ ye o foli le bɛ kan ka bila ka di farafindenw bɛɛ ma bɛɛ k'a lɔn que notre jeunesse
avait une mission. Elle a une mission générationnelle et nous devons accomplir notre mission. Donc, Thomas Sankara, nous, avant eux, les aînés ont mené le combat pour l'indépendance politique. Nous avons notre mission, c'est l'indépendance, la libération totale. Donc, ou folie de vous, comment de kanga fomoro yene, bon, nga folie de bi, Mali actu, ala me baro be, micha me fou. Voilà. Donc, ani genro be, technicien be. Donc, mbe, na ma quoi sera ma problème te. C'est une chance ne qu'on me sera kuma même rochama be, ou lu fana sera kuma to, lu sera kuma. Voilà. Ni ala sana ma mena sube ma kelengelen. Voilà. Isu nyamba ka ire fo kosobe chaque fois ni am mogo jorila ibe ka temps consacré aye kuna folo mi bolo Burkina Faso kan ibe alase ani an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma an b'i fo o la kosɛbɛ an b'a fɔ an filɛbagaw ye k'a fɔ ko nin kun ye ani Yusuf Miamba ye ni ale la coalition des patriotes africains du Burkina Faso ni ale o tɔn de u ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ Burkina jamana kɔnɔna la notamment fɛn min ye mara taabolo ko ɲuman ye u ka wulikajɔ ka bon olu la kosɛbɛ hali ka farafinna yɛrɛ fɛnɛ bɔ dingɛ kɔnɔ farafinna ka fara ɲɔgɔn kan u ka wulikajɔ ka bon olu niveau fɛnɛ bɛɛ lajɛlen na donc maa don maa cɛsirilen don an b'a fɔ kosɛbɛ a sɔnna bi ka se ka kunnafoni tila nin kun ye a balimakɛ Basi Camu ka lase aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma